Oh, iba ye wulika job ga ke armée feni wati na Algérie frontière la Tezawaten ma caman be ka bone anina yala abe do okumu jumɛn kɔnɔ ma be se ka hakili jabɔ sira fɛ faamuya jumɛn sɔrɔ Tezawaten ta ina non Tenzan ye fila de Tezawaten Mali Tezawaten Algérie kendo ouais frontière de do donc frontière yan fa inde mɔgɔ ninnu u bɛ to ka na yen de déplacé dɔw bɛ yen u b'a essayer k'u ɲagami olu cɛ la parce que u bɛ labɛn de la u bɛ segin ka na Kidal attaquer alisa kosɛbɛ donc u kun t'a dɔn ko drone bɛ Mali bolo min bɛ se ka déplacer à plus de 150 km parce que u yɛrɛ bolo an ka drone ninnu bɛ ni kan minnu kɔnɔ o kan ni ye yɔrɔ in cɛ drone ninnu ka autonomie t'u permet ka déplacer ka taa déplacer ka parce que u ɲɛna drone u bɛ drone minnu dɔn anw bolo parce que sûrement i b'a sɔrɔ Turkiw ye kibaruya f'u ye ko drone ninnu capacité ye min ye a tɛ se ka tɛmɛ min kan o ye 150 km i b'a sɔrɔ Turkiw y'o de kibaruya f'u ye ɔ i b'a sɔrɔ drone wɛrɛw bɛ Mali bolo min ma san Turki donc u kun t'a miiri ko drone bɛ sɔrɔ jaja drone gulonnen bɛ sanfɛ Boumabel ɲuman na missile Kinjal 2 drones u bɛ pangaciw ni fɛn na wagati min missile 6 faga ka ninnu taara laharaw de senfɛ donc Sadio Kamara ka kangarida kan don ni minnu ɲɛna ko u bɛ kuluwow ni fɛnw na k'u bɛna lafiya da sɔrɔ yen ko k'u sigi ka bɔ an ka bɔnbɔw makɔnɔ ni Ala sɔnna bɔnbɔ ninnu bɛ n'u sɛnsɛn ka taa n'u ye repos éternel la wa kɛra o kɛcogo la donc bibi na Ala ta kɔfɛ an ka lakana kɔni ma tɛ se ka don ten an ka dugukolo kan ka sɔrɔ i ma ye n ko marifatigi kulu tɛ yen min bɛ se ka jɔ armée ɲɛ an ye fɛn dɔ de fɔ mɔgɔw ye terrorisme kɛlɛli n'an ko l'armée monte en puissance dɔw ko attaque bɛ kɛ an ko terrorisme kɛlɛli ale ni armée ka dɛsɛ tɛ kelen ye terroristes bɛ se ka attaque kɛ cogo sugu bɛɛ la mɔgɔ minnu dogolen de don u bɛ bali ka po u bɛ bombe fili u bɛ tiɲɛni kɛ u bɛ tila ka jɛnsɛn tiɲɛ don n ko mais a y'a fɔ u ka jɔ ka sɔrɔsiw ma kɔnɔ ko an bɛ nin dugu in na a ye na u tɛ sɔn o de kɛra Bɛr a y'a ye o labanna cogo min o de kɛra Anefis a y'a ye a kɛra cogo min Tesalit kɛra cogo min Kidal Janjo kɛra cogo min est-ce que u sera k'a lajɔ a tɛ se ka lajɔ mais mɔgɔ minnu dogolen bɛ famille ni fɛnw kɔnɔ u bali ka regrouper u bɛna attentat ni fɛnw kɛ mɔgɔ tɛ se k'o kunbɛn o bɛɛ tɛ se ka bali quoi jamana si tɛ se k'o bɛɛ bali définitivement an bɛ waati min na ko sisan a bɛ maa caman jɔrɔ kosɛbɛ yala fasoden ɲuman ka baara kan ka kɛ mun de ye ani Algérie ta in nin ko ɲɛ la an bɛ wuli k'an jɔ de ka yir'u la k'a fɔ armée bɛ baara min na ani an ka autorité bɛ baara min na anw jamanadenw de ka ci don terroristes ye olu ka cidenw ye cogo min o terroristes dɛsɛra u yɛrɛ wulila sisan donc armée ni autorité bi anw peuple de ka ci la ɔ ni mɔgɔ wulila o kama anw bɛ wuli k'a fɔ u bɛ min na anw de y'u ci anw ka sɔrɔsiw ni an ka autorité bɛ min na dɛ anw de y'u ci wa an yɛrɛ filɛ nin ye n'aw bɛ min kɛ aw bisimila parce que maliden dɔw de bɛ k'a don u kun na Algérie bɛ nin fɛn o fɛn na a si tɛ ka kɛ malidenw kɔ maliden dɔw de bɛ nin bɛɛ ju la dɔw bɛ k'a don u kun na ko mɔgɔ tɛ autorité kɔ bilen donc u ka mɔgɔ sɔrɔ min bɛ pression wuli a bɛ jamana lamagali nɔgɔya jamana kɔnɔna la walima ko Algérie bɛ se ka ko dɔ kɛ Faransi tɛ se ka min kɛ kɛnɛ kan donc Algérie ka kɛ sababu ye ka ko dɔ ta ka an sɛgɛrɛ tɔw bɛ taa jɔ Algérie kɔfɛ ni ko Algérie ni Faransi connexion dɔ b'u cɛ yan u bɛ sira kelen na Maliko dossier la Maliko dossier la u bɛɛ ka intérêt ye kelen Maliko dossier la a si tɛ fɛ den ɲɛnama ye Maliko kuma na u bɛ ɲɔgɔn na u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ Algérie yɛrɛ kɔnɔna kow u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ye de mais min bɛ ka kɛ Mali la u bɛ ɲɔgɔn bolo Algérie ka intérêt ye jumɛn de ye
Algérie ka intérêt fila de don a fɔlɔ a denjugu minnu bɛ yen n'a ye disantan kɛ a bɛ k'olu kɛlɛ n'o taara wolo Hakimi mɔgɔw la olu ka to Mali kɔrɔnfɛla in na min y'u diya u k'o kɛ olu ka lafiya o b'u ɲinɛ Algérie kɔ a filanan o ye sɔrɔko sira ye mun sɔrɔko de pétrole le bassin de Taoudeni bassin in bɛ tɛmɛ Algérie Mali ani Niger de fɛ mais a fanba bɛ Mali territoire de kɔnɔ a fanba bɛ yen de bon dɔw b'a fɔ ko non ko ni Mali ta bɔli daminɛna ko Algérie ta bɛ woyo ka na fɛn woyo fɛn tɛ o a tɛ woyo a bɛ n'a fɔ n'i ye chiffon bila ka ji bɔn a kan ji b'a kɔnɔ a tɛ woyo voilà o fɛn tɛ Algérie de tɛ fɛ nord in ka kɛ anw bolo k'an b'a développer donc a ka kɛ ale ka denjuguw ka ba ka gɔnforo ye u ka tɛmɛ n'u ka activité ye donc Touareg minnu n'ale n'olu bɛ ɲɔgɔn bolo a ka bila olu ka mara kɔnɔ sisan ni autonomie ye donc o kɔrɔ Algérie sago sɔrɔla a bɛ kɛ Algérie ka arrière cour ye Mali ka mara tɛ boli a kan hali n'a sɔrɔ a bɛ Mali territoire kɔnɔ nin de Algérie ka laɲini de bolo ani Mauritanie accord d'Alger bɛ anw ni rebelles cɛ cogo min accord d'Alger bɛ MNLA ni YAD cɛ o cogo la accord signé na YAD ni MNLA cɛ 2 fois Algérie mun b'o kɔnɔ o bɛnkan kun ye mun ye u yɛrɛ u ka bɛn Kidal gestion dame ta pion ta yɛrɛ bouger mɔgɔ de sigilen bɛ ka pion bouger jamanaw de bɛ ɲɔgɔn na u ka intérêt la donc ni intérêt fɔra ɲɔgɔn kɔ marifatigi minnu bɛ jamana minnu kɔ u yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn fa intérêt ko in dɔrɔn donc rapport de force ni min ka fanga bonyana lui il devient maître du jeu donc puisque fanga bɛ YAD de la ni tɔ ninnu bɛɛ ye YAD s'est imposé MNLA y'a coup droit aux frontières donc France bila la minorité là donc nin bɛɛ bɛ tourner YAD de kan État islamique aussi pareil mais État islamique américain bolo b'o kɔfɛ Arabie Saoudite bolo b'o fana kɔfɛ Arabie Saoudite kosɛbɛ u bolo b'a fan bɛɛ fɛ nin bɛɛ ka intérêt bɛ ka ɲini anw ka jamana kɔnɔ yan intérêt dɔrɔn de don ce sont des intérêts qui sont en jeu anw yɛrɛ ka intérêt ye jumɛn de ye anw ka intérêt ye an ka jamana ka lafiya an yɛrɛ k'an ka développement sabati mais anw ka jamana denjugu de ye nin tiɲɛnikɛla bɛɛ bɛ dɛmɛbaga sɔrɔ anw yɛrɛ ka jamana denw de cɛ la ne ko faso b'u dɔn faso bɛ fanga kɛ Hakimi ni y'an ka ɲɛmɔgɔ dɔw ye drogue ko businessiw kɛ taa livre ta i ka kalan i bɛna bɔ a bɛɛ kalama air cocaïne Mali fanga tun b'o kalama dɛ avion min jiginna Darkent fo y'a jeni ni drogue ye u tilala ka drogue bɔ k'a jeni parce que avion dɛsɛra ka wuli fanga tun bɛ nin kalama dɛ kow ka ca otages libérés wari a bɛ tila de da a bɛ tila de pourcentage b'a la cɛ kow ka ca yan ye kunnafolidila ye min bɛ ɲinini kɛ kosɛbɛ ɲininikɛla bɛ yɔrɔ jan fɛn ye yala nin kuncɛko ɲuman bɛ se ka sabati cogo di anw ni Algérie filɛ sama-samali min na nin il faut que an ka continuer k'an ka armée renforcer yɛrɛ di fɛn o fɛn kan ka kɛ an ka barika di an ka armée ma hali bi ka cɛw ta k'u former ka minɛn ɲini hali bi ka faso fɔ fasodenw ye ekɔliso la u k'a dɔn faso ye min ye ka faso fɔ fasodenw ye misiri la église la kɔmɔtu la u k'a dɔn faso ye min ye i ka lamɔ ni faso hami ye ka mara taabolo ɲɛsin jamana ka hɛrɛ sabatili ma en même temps an ka dɛmɛbaga sincère ɲini an bɛ nin fɛn o fɛn na an ka labɛn sabati teliya la ka Kidal aéroport barika don a la ka base militaire an ni Russiw ka accord signé rapidement Russiw ka base militaire belebele ka dayɛlɛ Kidal région kɔnɔ
o nafa ye jumɛn ye maa caman aéroport ni maa caman bɛ pan ka cun na u bɛ décourager sisan jugu dɛmɛni na a kɔrɔbɔ kɛ donc n'an ye o stabilité sabati an bɛ san 10 san 20 dafa yɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ jamana tɔw y'u ka armée se niveau min an y'an ka sɔrɔ bɔ ka jamana développer k'an ka armée se o niveau la ni min ye den ye o kɔfɛ i b'a si filɛ donc an ka baara kɛ san 10 san 20 ni kɔnɔ san 20 vision u ye projection dɔ kɛ 2063 Mali faama minnu bɛ yen bi vision min b'u la u bɛ Mali ye cogo min yanni san 50 cɛ donc ça veut dire que vision dɔ bɛ yen ŋaniya bɛ yen dusukolo bɛ yen mais fo maliyɛnw ka sɔn ka ɲinɛ u yɛrɛ kɔ jamana kama mais hali bi miiri tiɲɛnen dɔw de bɛ yen jamana ka dafiri olu bɛ kɛlɛ cogo di justice bɛ yen justice bɛ yen donc je crois que sariya bɛ yen fana donc i ye maliyɛn den ɲuman jɔyɔrɔ fɔ sisan n'i ye a kɛ saradalifɛn ye kunnafonidila ta ye yɔrɔ dɔ y'a la politikima ta ye yɔrɔ dɔ y'a la sɔrɔsikɛ ta ye yɔrɔ dɔ y'a la yala politiki tɔnw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye nin waati in na politiki tɔnw nin kun kan ka kɛ olu de ka kɛlɛ ye anw filɛ nin ye min na olu de kun kan ka kɛ nin ye partiw de ta ye jamana ka dɔrɔmɛ di ne ma ko nin kɛ nin kɛ nin kɛ nin kɛ mais n k'an ka budget wari de bilalen bɛ yan kama k'a di partiw ma pour que u ka jamana ko don dusukolo don u ka tɔndenw dusukolo la u ka partiw bɛ yɔrɔ min ka jamana kanu don la jamana ka indépendance souveraineté unité u k'olu défend milliard de bɔ jamana budget la san o san ka d'olu ma gouvernement ka wari bɛ taa kunnafoniso joli la wari min bɛ di ko aide à la presse mɔgɔ damadɔ de b'a sɔrɔ o mɔgɔ damadɔ yɛrɛ bɛ min sɔrɔ dɔw yɛrɛ 5000 dɔw 40,000 dɔw 20,000 donc partiw de ka kɛta anw filɛ min na nin ye partiw ka rôle de mais malheureusement parti ninnu tila bɛɛ intérêt de b'u ni système kɔrɔ cɛ faransi i ka ɲininkali dɔ don k'a fɔra k'an ye front caya an bɛ ka système de kɛlɛ an ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn na an ni système dɔ de bɛ ɲɔgɔn na ni système bɛ ɲɔgɔn na système un ensemble d'éléments liés les uns aux autres et qui concourent vers un même objectif fɛn minnu tugulen bɛ ɲɔgɔn na mais u bɛɛ taa fan ye kelen de anw ni faransi bɛ ɲɔgɔn na faransi ka système de bɛ farafinna o système bolofara dɔ ye CEDEAO ye c'est un élément de la chaîne UEMOA o b'a la ONU o b'a la donc chef d'état caman bɛ yen anw sigi ɲɔgɔn na bɛɛ bɛ système kɔnɔ an ka jamanadenw diinɛmɔgɔ kunda journaliste kunda hali finitigi kunda justice kɔnɔ administration kɔnɔ kuma dɔw la hali Afrique palais la tubabuw ka renseignement mɔgɔw bɛ yen wa an yɛrɛ ka jamanadenw tubabu tɛ dɛ i yɛrɛ ka jamanadenw de ko u b'o de ta k'olu kuma dɔw la hali président de la république yɛrɛ de ye tête ye la CIA a des chefs d'état CIA ka représentant fɛnw na chef d'état b'a la Francis service de renseignement extérieur ka correspondant na chef d'état b'a la u bɛ a wari ta kalo la bien sûr fu tɛ dɛ et puis wari deni tɛ dɛ u bɛ sira a kama ouais journaliste b'a la finitigi b'a la fɛn siga bɛɛ couche bɛɛ b'a la couche bɛɛ ɲɛnabɔ ma nɔgɔn dɛ système de ma nɔgɔn donc ni système bɛ ɲɔgɔn na i ni fɛn caman de bɛ ɲɔgɔn na donc mɔgɔw ɲɛna k'i bɛ ka kɛlɛ tigɛ mɔgɔw la k'i ni karisa bɛ ɲɔgɔn na i ni karisa bɛ ɲɔgɔn na alors que système de don donc ni kelen bɛ ɲɔgɔn na i ni système élément bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn na donc laloma minnu n'an ko don dɔw la dɔw yɛrɛ b'a fɔ aw ko ko Côte d'Ivoire aw ko ko Sénégal aw ko sisan aw filɛ nin ye ko ONU aw bɔra ko Mali problème ye u t'a dɔn ko système de don a bɛɛ liélen don ɲɔgɔn na c'est lié problème kun ye mun ye
ka bɔ Farabugu ka taa dɔgɔ feere ka bɔ Farabugu ka taa Choix la walima ka bɔ Farabugu ka taa dugu wɛrɛ la walima k'a fɔ i bɛ taa foro la o de tun ye problème ye mɔgɔ ninnu bɛ tu kɔnɔnaw la i bɛ taa dɔrɔn à 5 km u bɛ kisɛ ci la k'i fa bon dugu dun dépendant do dugutɔw la suguko ni fɛnko sira donc a kɛra i n'a fɔ dugudenw kɛra kasoladenw ye o tɔɔrɔ barika ka bon pour que balo ni fɛn ka sɔrɔ fo armée ka na ni balow ye avion ni fɛnw fɛ nin tɔɔrɔ de tun bɛ dugudenw tɔɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ fo kana se attaque min kɛra ye o dongo fo kana so il faut comprendre que situation min do situation dennin tɛ parce que terroristes ye u bɛ sigi yɔrɔ yɔrɔ u bɛ dugudenw cɛ ci fila ye ka dɔw kɛ u jɛɲɔgɔnw ye ka dɔw kɛ u juguw ye donc n'o kɛra aw yɛrɛ bɛ kunkari ɲɔgɔn na a bɛ ɲɔgɔn fa aw ɲɛna minnu y'u ka mɔgɔw ye u bɛ dogoyɔrɔ sɔrɔ olu cɛ la tilegan fɛ u bɛ marifaw bila ni armée nana hali ka patrouille ni fɛn kɛ u bɛ dugu kɔnɔ maa si tɛ ko maa si la ka yirali kɛ ko karisa ni karisa b'a la voilà ko gɛlɛya yɔrɔ fɔlɔ ye min bi bi in na Farabugu Dɔgɔfiri Choix la dugu 3 Baden dugu Sinji dugu mais a si tɛ se ka taa si fɛ yen ka sababu kɛ bana terroristes sababu u yɛrɛ dama si tɛ fɛ ka si ye bilen parce que i b'a sɔrɔ e ye Farabuguka ye i kɔrɔmuso furulen don Choix la i dɔgɔnin dɔ sigilen bɛ Dɔgɔfiri dugu in bɛɛ bɛ nin cogo de la mais i yɛrɛ wolowolo kɔrɔkɛ walima i kɔrɔmuso a bɛ fatu i tɛ se ka taa n'i sera yen dugudenw b'i fa a tɛ ku i la i ka taa a bɛ ɲɔgɔn wele téléphone de mun nana n'a ye terroristes de ka baara don parce que u ye Choix-lakaw lasiran olu ko k'olu tɛ kɛlɛ fɛ donc n'i tɛ kɛlɛ fɛ u b'u ka sariyaw de f'i ye u tɛ s'i ma donc e bɛ k'i nin kisi dugu tɔw olu minnu ka attaquer n'u bɛ tɔɔrɔ la olu ɲɛna ko e ni terroristes bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ k'olu janfa n'u taara dugu tɔw ka baganw ni fɛnw ta minɛnw u bɛ taa o sira fɛ Choix la sira fɛ fo u taara don mɔgɔ tɔw kun na ko u bɛ dugu tɔw minnu ka sɛnɛminɛnw ta dɛ k'u bɛ taa feere Choix-lakaw ma k'olu b'a peinture de falen a n'u ka baganw nin bɛɛ ye terroristes ka manipulation de n'a fɔra terroriste e ɲɛ bɛ marifatigi dɔrɔn de la e yɛrɛ teri dagawuli teri min b'i kɛrɛfɛ e t'o dɔn maa façon min e yɛrɛ woloden e t'a dɔn maa façon min a bɛ baara min na e t'o kala i yɛrɛ wolo bɛnkɛ i yɛrɛ wolo fa a bɛ baara min na i t'a kala Farabugu ye dugu ye mɔgɔ 3,000 de bɛ Farabugu 3000 o don na an ye kibaruya dɔ di dɔw wulila kuma tiɲɛna dɔ caman wulila o kɔfɛ quartier Mali ne bɛ kunnafoni sɔrɔ source min na o ye source jɛlen de n tɛ n da mago la u ye mɔgɔ 2 minɛ quartier Mali point niveau la saki bɛ kelen kɔ la u ye saki in dayɛlɛ drone de b'a kɔnɔ u taara n'a ye ale lui-même il a tout expliqué mɔgɔ 2 de minɛ kelen jamu ye Jalo ye kelen jamu ye Dame ye n kun ma n da don o la nin ye siɲɛ fɔlɔ ye k'o fɔ wala ka n da ne ma nin jamu sugu yɛrɛ mɛn n tulo la Dame kun kɛra pɔn jumɛn
quartier Mali. Ponfadia. Échangeur min be quartier Mali. Pharmacie préférée. Quartier Mali c'est un échangeur ça. Passerelle ou bien. Exactement. Drogue jugu kɛlɛbaga ninnu ni fɛn ninnu ka patrouille dɔ senfɛ. Awɔ. Mɔgɔ min bɛ yan. U ye wari de ci a ma. Dɔɔni dɔɔni. Don o don 240 bɛ ci 260 bɛ ci fo ka dafa 7 millions. Orange Money fɛ. Donc a b'a retirer ni min cira a b'a retirer. Ka taa achat kɛ. Ni n ko y'a taatɔ ye. O farabugu yan fan kelen in na ye. Mɔgɔ min y'a ci fana o tigi bɛ yen côté de la. A bilala a ka drone de san yan. Absolument. Ani téléphone sugu dɔ don. Ka taa n'a ye. Ka taa n'a ye. Ka taa di bamanciw ma. Drone kamikaze de don. Terroristes bɛ ka kan wa attaquer ni drone kamikaze de sisan. U bɛ explosif dɔw siri a la ka a diriger ka taa kan kan. A banna. Donc n'a taara pɛrɛn a bɛ dispositif déstabiliser. A ɲɔgɔn a bɛ tila yɛrɛ ɲini na waati waati o y'a sɔrɔ tir bɛ ka kɛ aw kan. Donc kamikaze a tɛ se ka ci ko fila kɛ quoi n'a cira kelen min na o y'a bannen ye. A bɛ boli. O kun ye k'aw déstabiliser fɔlɔ. Walasa olu ka na. Donc bɛɛ ja bɛ wuli a bɛ dɔw faga donc bɛɛ bɛ. Reportage kɛ. Awɔ. Voilà. Drone i b'a ye stade ninnu na. I b'a ye sanfɛ agence de com ni. A bɛ hali clip tourneraw ni fɛnw bolo. A b'u bolo. U bɛ baara de kɛ n'a ye parce que bi bi in na ka gɛrɛ kan na a gɛlɛyara pour approcher donc chaque fois armée bɛ se kura sɔrɔ u bɛ fɛɛrɛ kura de bɔ min b'a to u bɛ se ka. Donc terroristes bɛ ka drone utiliser bi. Kan ninnu bɛɛ bɛ ka attaquer n'o de ye. Y'an ka kan fɛn fɛn attaquer. A bɛɛ bɛ ka attaquer nin cogo drone kamikaze u b'a fɔ ko drone kamikaze. Mais a natɔ bɛ ye. Sisan u tun bɛ bombe don mobile de la. Awɔ. Ka n'a pɛrɛn. Ka na awɔ. Mais bi bi in na dispositif ni fɛnw bɛ yen a tɛ se ka kɛ bilen. Donc on procède par des drones kamikazes. O ye fɛnkɛ de donc u bɛ sɔrɔ ka tir ni fɛnw tugu a la. Mais hali ni ye tir k'o kan est ce que o bɛɛ la tɛ exploser i fan fɛ yan. E b'a ye aw bɛ bɔ a kalama wagati o wagati o y'a sɔrɔ aw mago sara o. Drone bɛ commandé de ka na ani vitesse de bɛ na. C'est bien calculé. Aw b'a ye wagati min na ani action o y'a bɛɛ donnen ɲɔgɔn na. Donc autant dire que an y'o min fɔ ni kuma tiɲɛna dɔw wililen bɛ ne ko n ko n'a sɔrɔ mɔgɔ min minɛna ani minnu b'a ci i b'a sɔrɔ o tigilamɔgɔw ye olu ye. Tiɲɛ don. An m'a fɔ ko an ko nin ye preuve ye k'a fɔ an ka sɔrɔsiw o juguw b'u cɛla yen. O kɔrɔ ye di fagali min kɛra farabugu o don na ka civiliw faga ni ani ka dosow ni sɔrɔsiw faga ni mɔgɔ tɛ dugu kɔnɔ k'a coordonner a bɛ se ka kɛ wa. Kɛcogo t'a la. C'est pas possible. N'u nana ka civil u mago bɛ civil min na k'u faga n'u nana direct ka tora du kɔnɔ k'u faga de. Civil duuru minnu. O ko fara de. O bɛ kɛ n'u t'a dɔn mɔgɔ min dɔn n'u t'a dɔn u bɛ yɔrɔ min. O b'a tigiw dɔn. Ils le savent, ça veut dire que mɔgɔ dɔ de bɛ dugu kɔnɔ. Il y a quelqu'un dans le village min de bɛ ka nin bɛɛ coordonner. Sinon a bɛ se ka kɛ wa. Kɛcogo t'a la. Ni mɔgɔ wulila o la ko k'a fɔra ko dugu bɛɛ ye terroriste ye i b'a sɔrɔ o tigi b'a yɛrɛ sɔminba yɛrɛ la ko dɔ. Yang Malien dɔw ka faamu na ko an bɛ ka front dayɛlɛ kojugu ani Faransi b'a la ani nin b'a la ani nin ko ani Algérie fɛnɛ filɛ nin y'a la yala i bɛ mun sɔrɔ ka fɔ olu ye. Bon vraiment ni e yɛrɛ tɛ ne tɛ hali n da don. Olu ka kuma la. Ma façon parce que ne tɛ danfara si dɔn olu ni Iyad ni ɲɔgɔn cɛ. Ce n'est pas exagéré mais a bɛɛ ye mɔgɔw ye minnu ŋaniya tɛ jamana basigili ye jamana in ka ɲɛ sɔrɔ nin kɛlɛ in na a bɛɛ de ye mɔgɔw ye minnu ŋaniya t'o ye mais comme u tɛna se k'o fɔ u bɛ taa kuma wɛrɛw fɔ an ye front jumɛn dayɛlɛ an ye mun front dayɛlɛ Faransi bɛ ka min kɛ anw na u tɛ yen de wa an ye mun front Mali taara dɔ nin ka jamana kɔnɔ e ye Mali sɔrɔsiw ye jamana jumɛn de kɔnɔ bon o front dayɛlɛ la min cogo di
anga jamana antado anti jena e mo ki sago ke anga jamana ayanga jamana dambe bonya ayanga yerema horonya bonya amandi awye minka ke awfe akano ke anga jamana kono o de fronda le lewa ne ta don front me o kame front me makwa ube obi fe mo ka ke ana anga sigi ku lajedi an yere ka jamana kono ko fe ka fo ko fangati mali kono mali fanga bami qu'est-ce qu'ils veulent finalement Ibn Kedja, c'est Jamana Demunu de Sukolo Sarafo ka seni hakela, c'est pas la peine quoi. Quand il y a un mec à front d'elle, un mec à Nyamada ka dessert, un quand même front de je ne vois pas. Nta don un front d'elle, mi manga ke Algérie be ka minke, John de Bey kita kalam. Anga terroriste ou adalu dan ou be mimbi, so solide même là. Be Algérie. Alors, tu es qu'à communiquer de quoi bloquer ce que au rebelle kelen ko to Algérie ko bna Algérie frontière datu donc ou kera Algérie fanga ere côté Algérie fanga ti frontière datu blé mais terroriste ou le ba datu yeni seben ke kuto Algérie fene ka soro ka sebe o seben duguma ko fe akidal awo yoke aluka mami bonara anina sisa arme fe fagaga awo yo fene ka communiquer ko kidal mais aussi le Algérie ningoni ye toro dandi mogo munu meni kuma na aye foron da ila dona ta borata abe jamana juguyali kaunde mo comme o juguyali kan utuna se ka fo ko armée se mi soroko bentuma u sago ye aka dafri parce que do nyana mali e fanga de quoi fanga mbe ni to fe here kana na mali kon doka famu dan fanga min be ni to fe dron malika ci nyuma yɛrɛ kana fɔ fansi donc ce qui fait que hali ni jamana tɔgɔ duman fɔra u y'i kelen ka tasuma kami don dɔw dusukun na olu dɔw bɛ ala wele la ka tiɲɛ parce que u ɲɛna n'a tiɲɛna o y'a tiɲɛnen ye fanga de bon ni miiri jugu façon ninnu ne kaba ala kan dan tɛ n yɛrɛ ye nin miiri kirikaraw la